fo lamɛlikɛlaw cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ garange ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan wale ɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ garange an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an b'o de fɔ n ko donso bɛna kungo tafan don lakun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kumaso in ma gɛn dugu maa jɛ ka ban nɛgɛ kaɲa 11 mana sanga 30 dafa an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kan sabu an b'a dɔn k'a fɔ maaw de sigilen bɛ ka ma kɔnɔ ko arajo jɛ ka fɔ ka kunnafoni bala a waati sera n'a dun waati sera maaw kuloma dalen don maaw bɛ fɛ ka mɛnni kɛ garange min ye ntomo bɔ kun ye fɛrɛ la dɔn ye o tuma an kɛn bɛ ka fɛn mun lama sɔgɔmaden na garange a tɛna kɛ basi ye min na bɛna dɛsɛ mali kunkanko kuma don dɛ sɛbɛnnikɛlaw de y'a sɛbɛn an b'a lakale an ti y'a kɛnɛ kan an sen t'a la an da t'a la nka an ka baara b'an yamaruya ni k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a lamaga an ka to dunkan na jan k'o lamɛnbaaw bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o de kuma kɔnɔna la garange min ye kalo 1 ji tɛ min dumuni tɛ kɛ lajɛli tɛ kɛ i sen t'i sama ka taa n'i ye yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ diinɛ ka baara ye o tɔ tora tile 2 ye limaniya ka baara don dɔw jatigɛra n b'a dɔn k'a fɔ i kelen tɛ i jama tigɛ o ne jatigɛra i bɔra jigiya kɔrɔ dɛ i bɔra jigiya kɔrɔ dɛ jatigɛlen don ka da mun kan ayiwa e yɛrɛ y'a daminɛ ni kuma min ye i tɛ taa yɔrɔ la filɛli tɛ kɛ n'a fɔra ko diinɛ ko k'i k'i fɛrɛ minɛ i kana filɛli de kɛ ale ma min daga i ye ko juguman yɔrɔ bɛ min o tuma e tɛ arijinɛ fɛ yan n bɛ arijinɛ fɛ kɛ mɛ filɛli kɔni fana bɛ kɛ n'i bɛ arijinɛ fɛ arijinɛ dagalen b'i ye fɛn minnu na kalo 1 dɔrɔn san ye tile 360 ye k'e ka tile 30 bila ala ye i kana taa yɔrɔ la min ma daga i kana fɛn lajɛ min ma daga i kana fɛn dun diinɛ ma min ko fɔ o juguman yɔrɔ bɛ min bɔn ɲɛ di kun mɔgɔ ma hali bi bɔn fura tɛ nin na garange o ma fura foyi tɛ ta in na kunkolo bɛ dimi o tuma ni garange tɛ sumalenma in fɛ o tuma anw bɛ sumalen in fɛ kosɛbɛ n bɛ arijinɛ fɛ i b'a fɛ o tuma i bɛ tugu an kɔ k'an ladege o de kun kɔnɔ garange nin y'an sigilen min ye jibi ale bolo bɛ nɛgɛ la ka jibi fo ka waleɲuman dɔn an bɛ jakite n'ale nɛgɛ donso ye ale de bolo bɛ arajo tigɛ fo ofisiyɛli ale ni yutubu k'u la min ye lamɛnbaaw ye garange ka segin k'u fo ka tila k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnbaaw don dɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durubala tɛ i tɔrɔ 2 bɛ duguma n'i y'a mɛn i kan ka di i ka kuma ka di i bɛ fɔli kɛ i bɛ tiɲɛ fɔ i bɛ maaw laɲaga maaw de b'u sigi k'i lamɛn o maa minnu b'u sigi k'i lamɛn dɛ e de bɛ so siri tɛ k'u la o b'a yira k'a fɔ olu de kɛlen ka juru don an na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka juru saracogo ɲuman ala k'o nɔgɔya ye ala kana fɛn bɔ an da min bɛ farali kɛ ala ka fɛn bɔ an da min bɛ kalali kɛ min bɛ jamana jɔ min bɛ na ni hakilina ɲuman ye e ko cogo di ne ko cogo min bɔn n y'o de fɔ sisan n ko alamisa garange buwa jɛba tɛ furusiriw bɛ ka kɛ nka finali i yɛrɛ ka kuma bi don furusiri finali dɛ buwa jɛba tɛ furusiri finali bi don o ye bi ye ko n'i y'a alamisa bɛɛ kɔni bɛnnen don a kan ko saribɔn ko a finnen don kirikiri mɛ a ka ɲɛɲɛ i bolo magara la o fana ye tiɲɛ ye dɛ o ye tiɲɛ ye o tuma an k'a lajɛ an b'a fɔ jibi ye ale k'a bolo la an y'an donkan di limanaw ma sisan b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen labɛnnen don k'u kɔrɔtɔra ko an k'a ta kura ye ka donkan ka segin a kan kɔrɔfɔ fili bolo buwa jaba tɛ garange ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye soir de Bamako maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko Mayimuna Dunbuya an k'o ma ko Mayi Sarama muso don sɛbɛnnikɛla ko garange a ko min ye an ka jamanakuntigi ye i b'a ye k'a fɔ a kan bɛ ka bɛn sira da jamanadenw kɔrɔ min ni min kan ka kɛ fɛn minnu kan ka fɔ yaasa bɛn bɛ se ka sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ mali premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Usumani Yusufu Mayiga i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni sugandira min ka kɛ commission de rédaction de la charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin commission in lajɛ garange nin commission in ma ta sira wɛrɛ kan o de ye ANR ye n'o ye Assise nationale de la refondation sɛbɛnnikɛla ko malidenw de ye min ye ANR kɛnɛ sigi ni ka kuma mali kunkanko kuma kan fɛn minnu kan ka kɛ don n'a nataw la mali man ka jɔ fɛn minnu kɔ maa minnu kan ka wele k'u da don maliko la i b'a ye k'a fɔ ANR ale y'a bɛɛ lajɛlen dantigɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi dun ko a don maa minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka Assise nationale de la refondation baara kɛ o tuma k'u da mana maga ko la ale b'a waleya
sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi a ko k'a bɛ fɛn o fɛn waleya i b'a ye k'a fɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan kelen kelen n'i y'a lajɛ min ye référendum ye ale fana wulila ni ka se ka hakilinaw fara kan grand que janko yɛlɛma kura minnu bolodalen bɛ jamana kɔnɔ don n'a nataw la janko baara kuraw bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Usmani Isufu Mayiga n'i ye tarata tɛmɛnen lajɛ ale taara primature la n'o ye premier ministre Jabala ye grand que ni ka taa premier ministre n'a ka jama la kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général de division Ablaye Mayiga ale kɛrɛfɛ min y'a ka gouvernement membre ye grand que cɛ ni muso u bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ni k'a lamini sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali tɛ jɔ cakɛyɔrɔba minnu kɔ min ye Mali nimayɔrɔ maa minnu bɛ jamana ɲɛmaaw jigi ye cakɛyɔrɔ minnu ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Usmani Isufu Mayiga a y'a dantigɛ o tuma ko nakun fila t'ale la o de ye jamanakuntigi kɛmɛ ka baara mun ta ka d'a ma janko malidenw yɛrɛ dama bɛ se ka bɛn ko la o tuma k'ale bɛna ɲɛfɔli de kɛ premier ministre n'a ka jama ye o tuma k'u k'a lajɛ bɛn tɛ taa baara minnu kɔ an k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o baaraw lajɛ min ye foroba baarakɛlaw ye min ye kɛnyɛrɛyew ye i b'a ye k'a fɔ min ye CNPM ye ale ɲɛmaayaso olu tun kɛn bɛ ka baara belebeleba kɛ a ko min kɔni jamakulu ye grand que i b'a ye k'a fɔ olu bɔra ni ka taa CNPM tɔgɔ la janko ka t'u da don an ka cakɛyɔrɔ bɛ dabolo mun na o tuma olu kɔni ye min fɔ nin ko in na min ye ordre constitutionnel ye ko jamanakuntigi ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'a fɔra ko ordre constitutionnel o tɛ dɔwɛrɛ dɛ kalafili ka boloda joona min ye jamana in ye k'a mago bɛ kalafili la joona joona o tuma ko caman de bɛ yen k'olu majɛnnen bɛ o tuma min ye jamanadenw ye k'an ka don gundosoni kɔnɔ o y'olu ka kuma ye o y'olu ka kuma ye sɛbɛnnikɛla ko maa o maa tun bɛ grand que bɛɛ lajɛlen kɔni ma bin n'i kɔnɔta ye o tuma sabu kɛnɛ laɲini tun ye fɛn min ye min bɛ maa min kun n'i kan cɛ i ka n'i k'a fɔ Mali jɔli ko bɛn ni kelen sabatili ko fitinɛ ka bila kɛrɛfɛ furuku ka bila kɛrɛfɛ Mali kura ko kuma min bɛ ka kun ɲini da kɔnɔ grand que Mali kura bɛ se ka jɔ Maliba in kɔnɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ laɲini filɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sort de Bamako kɔnɔ Mayi Sarama ale ka sɛbɛnni don Jabate yɛrɛ ka kuma don jamajɛ baara bɛɛ k'i da don Mali ko la n'an y'a mɔ k'a bila yɔrɔ min a tɛ tɛmɛ yen na Kulibali Jabate ne fana bɛ n bolo kari ka don Nouvelle Horizon mun bɛ yen ayiwa a kumana dɛ ko ŋunuŋunukanw de bɛ ka fɔ réseaux sociaux kan ayiwa an ka passeport chinois ka ambassade k'u bannen don o la o fɔ dɔrɔn o m'o bila jagiri da la dɛ o ko Chine ni Mali teriya kɔrɔ min b'an cɛ ko ngalama tɛna don o la cɛ tɛna ka kuma ten ambassadeur tɛna ka kuma ko nin tɛ mɔ ka da ale kun ko a tɛ dabiri ale da la ko nkalon kuma don an ka ministre min fana bɛ affaires étrangères kunna o fana y'a tiɲɛtigiya ko tiɲɛ tɛ chambre de commerce et d'industrie o ɲɛmaa dɔ bɛ yen o fana ko olu kɔni ma sɛbɛnfura sɔrɔ min b'a jira ko ban kelen don an ka passeport kura in na ko ale yɛrɛ ye sɛbɛnfura caman na don ko olu yɛrɛ bɛɛ tɛ ka nɔ bila dɛ nkalon k'a tɛ a b'a dɔn yan a t'a dugusɛjɛ ɲɛ ambassade de Chine n'a bɛ Mali kɔnɔ yan ayiwa k'a kɔni kɛn bɛ ka jate minɛ kumaw de bɛ ka fɔ ŋunuŋunukanw k'o bɛ ka fɔ nkalon a bɔrɔba k'a ta ka fɔ olu ni Mali cɛ n'o ye Chinois ni Mali cɛ ye ko nin waati in kɔnɔ an ka ayiwa sɛbɛnfura n'o y'an ka passeport AEC k'olu bannen don o la k'o tɛ tiɲɛ ye ko wa k'u ka sabali Mali ani Chine ka jɛ ko bi la ko tɛ ko ye ko ninnu tɛna kɛ sababu ye ko ka taa ngara don o la o ma yafama b'a la a ko nin kuma fɔbagaw u k'a ko ɲɔngiri u k'a dabila ko papier damadɔ yɛrɛ olu y'olu dilan kɔsa in na an ka maaw ye communiqué min ni a bɔra ambassade de Chine na i bɛna n'u sigilen b'an fɛ Mali kɔnɔ yan ko nin ko nin baara ninnu k'u ka dabila ko sabu k'olu bɛ baara fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ de ye ɲuman ye Chine ani Mali u ni ɲɔgɔn cɛ ko sabu tɛgɛ di ɲɔgɔn min ma ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ bila ko ye o tor'o de la sa yakuma b'a la i bɛna ka na ye an ka chambre de commerce d'industrie mɔgɔ dɔ bɛ yen o fana ye kuma ta ko nin kuma min kɔni filɛ nin ye k'ale tɛ kalatura a la ko sabu dossier damadɔ dir'olu olu ma olu ka taa n'a ye olu taara n'a ye ko tɛgɛ nɔ bila kɛra o papier bɛɛ lajɛlen la ko nin kuma fɔbaw k'u ka tɛmɛ u ka ci fɛ olu kɔni tɛ n'u lamɛn Chinois ka ambassade ko depuis bi tɛ olu ni Mali cɛ
an ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa jagow kɛ ka taa yɛlɛmaw kɛ yaasa jamana fila bɛ sankɔrɔta sɔrɔ k'olu ka baara y'o ye ko wa ko nin kuma jɛngɛlen k'o tɛ kɛ sababu ye ko k'olu bɔ u ka sira kan. N'i y'a ko ta k'a lajɛ communiqué a bɔra Yakumaba la ayiwa établissement min fɛ n'o y'an ka jagokɛlaw ka yɔrɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni ko bɛɛ yɔrɔ min na ko fɔ bi k'u ma sɛbɛn sɔrɔ min tɛgɛ nɔ bilalen don k'a fɔ ko ban kelen don olu ka sɛbɛn fura filɛ dɛ. ɲɛmaa min yɛrɛ ye nin fɔ o ko k'ale ye sɛbɛn fura damadɔ la dun k'ale y'o jaabi yɛrɛ sɔrɔ. U ka jɛrɛ jɛkulu n'u k'a ma ko a ko ma diya olu fana y'a yira i y'a faamuya b'a la passeport AES ni o bɛ an ka maa bolo k'i bɛ taa Chine ko dayɛlɛlen don i y'a faamuya b'a la i bɛ taa cogo min ka di i bɛ bɔ cogo min ka di i ye. O tuma k'u ka fɛn fɔ dabila fɛn min ni a tɛ tiɲɛ kan nin sɛbɛnfura ninnu kɔni an ye nin bɛɛ lajɛlen bɔ nouvelle vision kɔnɔ u ka bi bɔli i y'a faamuya b'a la. Grand Gueye hali bi ne bɛ n tigɛ don Jibe démocrate maa min ye sɛbɛnni kɛ Grand Gueye o na kɛ min ye tiɲɛtigi ye tiɲɛtigi a ka kalimu ka di Grand Gueye a ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ cɛmancɛ fanga min na n'o ye sɔrɔsi kelen ye Grand Gueye b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw ɲuman na bulɔku tɛ guerre la min kɔni ye an ka jamana marabaaw ye u ye kangari minnu da min ye foroba wariw ye maa minnu bɛ kɛ sababu ye fantani kule ka wari k'a yurugu ni k'a ta k'u da maraka la Grand Gueye ko n'i y'a dun i b'a fɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CMDT ye Grand Gueye an ka taa ye CMDT n'o fɔra o ye Mali kɔɔri sɛnɛna olu ka jabalaba ye i b'a ye k'a fɔ min ye sanu jɛ min kɔni jamana jigiba don sabu Mali kɔni n'ale ye kɔɔri sɛnɛ Grand Gueye ni ka ta ka taa n'a ye jamana kɔfɛ maa minnu mago b'a la k'a parata k'a k'u ka finiw ye ni ka tila k'an ka tɔrɔmɔn ta ka di an ma o wari in de bɛ tila Mali gouvernement ale ni sɛnɛkɛlaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye wari in lajɛ wari mugu belebeleba don sabu miliyari kasabi caman sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ gɛlɛyaw nana da CMDT kan Grand Gueye a ma ɲa min kɔ min kɔni baarakɛla maa 290 u y'a lajɛ k'olu bila kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛrɛfɛla i yɛrɛ bɛ dɔ dɔw la o i bɛ dɔ dɔw la ko di i ta kɛra min ne kɛra i jɛma la a filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ni maa 200 ni maa 90 ye Grand Gueye b'a ye k'a fɔ u nan'u sigi k'u miiri o tuma min kɔni gɛlɛya bɛ CMDT kan a baara ta min kɔni wari dɔ bɛ k'o ta k'o di ne mina ka bilida ka fisa ni dalangolo ye Grand Gueye ni k'o ta k'o di min ye ni maa 290 ma jan ko olu sen bɛ se ka bɔ CMDT ko la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye wari in lajɛ miliyari kasabi caman don sɛbɛnnikɛla ko i ka da la k'a fɔ jateden mun bɔlen bɛ nin sɛbɛnfura in kɔnɔ yan o bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari miliyari 6 la a ko min kɔni wari maa minnu kan k'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi Grand Gueye maa caman de kɔni bɛ kulo de la k'a yira k'a fɔ olu tɔgɔ kɔni bɛ sɛbɛnfura la nka min kɔni dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ye o ma bila u tigɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu fana jɔni sɔrɔ ni k'o bila u kun sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ min ye CMDT ye ale ɲɛmakɔrɔ 4 Grand Gueye i b'a ye k'a fɔ wele kɔni bila lulu ma nin wele kɔni a man di ye min ye u ka ɲɛmakɔrɔ min bɛ yen n'o ye Ousmane ni Amion Guindo ale welela Ousmane Amion Guindo i b'a dɔn dɛ i da kana fili dɛ Ousmane Amion Guindo bɛ yen o ko ta dɛ Ousmane dɔ sa ne Ousmane dɔ jɛnɛkalani o kuma kɛ i da kɔnɔ Grand Gueye sɛbɛnnikɛla ko a ko Ousmane Amion Guindo kɔfɛ min ye Cɛna Kulubali o fana welela Baba Berté o fana welela Kalifa Sanogo o fana welela sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye miliyari 6 ale ni miliyɔn 200 ye i ka da la k'a fɔ k'o de ɲɛmatunnen bɛ min ye pôle économie ye Grand Gueye b'a ye k'a fɔ wele kɔni bil'u ma yɔrɔ min na i b'a dɔn wa o de kɔni ye chambre criminelle de la cour suprême ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni welela ye n'o ye cabinet 9 ye ye man di dɛ 9e cabinet n'a yela i kɔni porokoto wari ko kuma de bɛ fɔ yen i porokoto n ye min t'a filɛ n da tɛ n sen tɛ ko la bilen o tuma n jalaki filɛ nin ye n da bɔra ko la sɛbɛnnikɛla ko Grand Gueye min ye chambre criminelle ye n'o de ye cour suprême ye o tuma 9e cabinet ye Grand Gueye k'u welela u ka t'u dantigɛ miliyari 6 ni miliyɔn 200 jɔn ni jɔn de ye jɔnni t'a la i y'a kɛ mun ye i ye a kunnaya dibaw ma wa
mun ma di a dibaw ma grand ke bay ka fɔ nin kuma de bɛna taa fɔ yen o kuma ka sigi tɔgɔ kan min ye PDG CMDT PDG kɔrɔ maa 4 Ousmane Amion Guindo Tiɛna Kulibali Baba Berté Kalifa Sanogo o kuma k'u bɛ taa ɲɛfɔli de kɛ n'a fɔra ka jɔ maa min na maa 229 olu ka wari mun kan ka d'u ma ni maa 4 na ko jɔn y'i bolo dabira da la ɲininkali gɛlɛn a na ɲɛdɔn ye o kosɛbɛ maa minnu ka baara sɛgɛsɛgɛli a ko b'a tigiw de bolo sɛbɛnnikɛla ko o tuma n'i ye nin ko in taabolo lajɛ a ko min ye ni maa 4 weleta ye i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a la ka bɔ grand ke kulu mankɛnɛ banabaatɔ kɔni ka ca jama la o n'a ta o ta bana kɔnɔna la u bɛna mago to wa walima u b'u sɛnsɛn n'u ka bere ka taa lamɛnni kɛ wa ka taa ɲininkali jaabi wa a ko ɲininkali to bɛ yen nka min kɔni ye foroba wari ye grand ke ni maa kɔni tɛ saya bana na fo jangoro de b'i la e bɛ se ka kuma e de bɛ se ka lajɛli kɛ e bɛ se ka bɔ i nɔ na i bɛ taa dɛ hali n'i bɛ taa CDR la ka taa i bɛ taa ka taa jaabi ka i ye min ni min kɛ k'o fɔ jamana ɲɛmaaw ye o tuma grand ke i fɛla ye fɛn min ye u k'o dɔn k'o bɔ a la ni nɔ b'a la k'o dɔn ni yɛrɛ nɔ t'a la k'o dɔn o tuma janko nin ko in bɛ se ka datugu ten sa n'o tɛ dɔ kɛra kuma la bikola fɛn tɛ dɛ maa minnu tɛmɛna nin ko in na Baba Berté ninnu tile o tɛ bikola ko ye dɛ Tiɛna tile o tɛ bikola ko ye Kalifa Sanogo tile o tɛ bikola ko ye Ousmane Amion Guindo tile o tɛ bikola ko ye o tuma maa minnu bɛ bi k'a fɔ k'olu jabajɛlen don olu da tɛ nin ko in na nin ye CMDT président kɔrɔw de ye olu de nɔ minɛlen bɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ tiɲɛtigi ale ka sɛbɛnni don sanfɛ Bili Goliba o b'a dan yɔrɔ dɔn i bolo don n bolo kari ka don ni sɛbɛnfura min bɔlen bɛ yakuma b'a la o kuma kɛ n bɛ mun kan an ka denmisɛnnin ye lujuratɔw denmisɛnnin bobo kulogerew k'u ka lɔkɔliso k'a bɛ baari ani ɲɛnajɛkɛyɔrɔ de ni ɲɔgɔn cɛ hippodrome don commune 2nan awɔ kalankɛyɔrɔ ni baari o daminɛna bi wa bi lako tɛ nin ye koyi sɛbɛnnikɛla ma sumaya ni sɛbɛnni fɛ a sumayara Fatumata Jabi a ka tɛgɛ nɔ don Fatumata Zahara ayiwa n'i ye nin ko ta ka da ɲɛ kɔrɔ lajɛ ko nin denmisɛn lujuratɔ ninnu i bɛna ka na ye ayiwa ko u ni kalan ka kan jamana in kɔnɔ wa wala u ni kalan de man kan wa n'u ni kalan ka kan kalan jɛlen yɔrɔ ɲuman yɔrɔ sanuma k'u kan ka bila ayiwa ɲininkali tomi hippodrome na commune 2nan i bɛna ka na ye Buwa Jabatɛ ni lɔkɔliso in ale de bɛ yen nɔ ya kuma b'a la nka baro de kɛ mɛ k'a lamunumunu sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ko de ye princesse kari tɛ dɛ o don o de don an y'a mɛn o kosɛbɛ i bɛna ka na ye sɛbɛnnikɛla ka kuma la ko ba bolo numankuru yanfan ko kalanso in b'o de fan fɛ wa bari ninnu kɔni kɛ mɛ k'a lamunumunu ani ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ya kuma b'a la kunba de bɛ duuru u dala ye sanga ni waati kalan a tɛ kɛ ka ɲɛ o fɛ o la sa i bɛna ka na ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye dusukasi ni degun da de ye an ka denmisɛnw surtout bariku kuma min donnen don ala ya kuma b'a la e bɛ taa ka taa jɛmɛfɔyɔrɔ dɔnkɛyɔrɔ ka t'o kɛ kalankɛyɔrɔ ɔ bari min bɛ kɛ fɛn suguya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bari la kalan bɛ kɛ cogo di a kalan ka gɛlɛn kalan bɛ gɛlɛya sa dɛ maa bi maa la n'i y'o ta k'o ka kɛ nin yɔrɔ sugu mɛtiri bari bɛ yen a tɛ kalan kɛ o maaw fana bɛ yen maa bɛ maa la o la sa tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛnɛ in k'a saniyalen tɛ denmisɛnw ka kalankɛyɔrɔ bilali la a ma k'a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw kan ka fɛn fɛn degi o tɛna se k'a si degi u nakun ye min ye o tɛna se k'o fana sɔrɔ i bɛna ye u ko nin ko in na bari ko in ani denmisɛnw ka loisir kɛyɔrɔ min b'a kɔrɔ ala la ko u degunnen don nka u ka maa dɔ bɛ yen ko Musa Keyita Balaba Simbo k'o ye directeur exécutif ye association malienne de sourds ayiwa o la ayiwa ɲininkali sɛmɛnen o la min kɛ o ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kalanso in k'a dira u ma faamaw de fɛ nka baɲumankɛw bɛ yen olu y'u dɛmɛ ka yɔrɔ in k'a dilan faamaw olu tɛ ka u dɛmɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la u fana nana mun kɛ olu de nana ka na ayiwa magasinw k'olu jɔ yaasa ni kalo sara u b'olu minɛ o wari minɛ k'u mago ɲɛ u la mɛtiriw ka wari bɛ bɔ u la u ka minɛnsɔngɔw bɛ bɔ u la fɛn caman wari bɛ bɔ u la mɛ min kɔni ye bariko in ye tiɲɛ yɛrɛ la k'o fana ta mɛn k'olu
olu bolo da lɔgɔso ko a kɛ mɛ fɛn ye fɛn min n'olu tɛ k'a faamu cogoya si la Keita ka kuma ye nin ye i ya fama b'a la bi u ka sɛbɛnfura bɔlen kɔnɔ reflet d'Afrique grand cɛ n'i ye n ta k'i namaratɔ nɔfɛ a mɔmɔ a b'a dan yɔrɔ dɔn nouvelle horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Awa Sayidu Tarawele min ye Awa Sayidu grand cɛ i b'a ye k'a fɔ a ka kalimu ka di ye a ko min ye lamɛrikɛn jamana ye grand cɛ i b'a ye k'a fɔ u ye faso maliden min kɔni ye maa 5 bɛ yen u ye olu kɔni ka minɛnw cɛ ni k'u bila pankuru kɔnɔ grand cɛ kunun bɛɛ olu cunna Bamakɔ yan sɛbɛnnikɛla ko lamɛrikɛnw ka masakɛ kura min bɛ yen n'o ye masakɛ kura ye sabu a ye mandat kelen kɛ ka taa ka tila ka segin ka na min ye Donald Trump ye min ye lamɛrikɛnw ka nin ɲɛma ale kɔni kɛmɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi nin waati la i b'a ye k'a fɔ ani furukufuruku nana grand cɛ a tan kɛmɛ fiɲɛtɔ bere ye grand cɛ i b'a ye k'a fɔ i b'a fɔ ko tajuru sara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tajuru sara bere ka farin fo ka damatɛmɛ a ko min ye Donald Trump ye ale kɔni bɛ k'i min kɔni sariyaw ta i b'a ye k'a fɔ fangakɔrɔ maaw olu kɔni tun kɛmɛ ka baara minnu kɛ ni ka se k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma n'o ye k'a abroger sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ dɛmɛ minnu kan ka bɔ lamɛrikɛnw yɔrɔ ni ka walankata diɲɛ kɔnɔ a kɛn bɛ k'olu fana abroger sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni Mali ye i b'a ye k'a fɔ an kɔni dabali ban bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ maa minnu b'ale ka jamana kan grand cɛ a nalen kɔ jamanakuntigiya la yani a b'a kalen jamanadenw ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye fɛn dɔ fɔ ko min kɔni dunan kɛmɛ k'ale ka jamana fa k'u bɛna tɛntɛn papier bɛ maa minnu bolo yamaruya bɛ maa minnu bolo lamɛrikɛn kɛmɛ ka maa minnu yamaruya k'i bɛ se k'i sigi u ka dugukolo kan o tuma ko gasi t'olu la nka maa minnu bɛ yen ni papier kɔni t'e bolo an ko minnu ma ko sans papier grand cɛ ko n'u y'i tigɛ da maa o maa kan u b'i lasiri k'i kɛ i b'a ko kɔli ni k'i bila ka na jamana in kɔnɔ o ma diya n ye dɛ o ma diya n ye o ma diya n ye lamɛrikɛn ye jamana min ye n'i donna ka ban gasi kun t'i la fɔlɔ i ye san 10 ye i ye san 20 kɛ papier t'i bolo o tuma i n'u bɛ jɛ ka sigi kɛ nka min ye Donald Trump ka nin kuma kura in ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya n ye dɛ sabu maliden minnu bɛ jamana in kɔfɛ grand cɛ u bɛ nafolo min ta ka don jamana in kɔnɔ Ala de b'a dɔn min ye jatebɔlaw ka kuma don CFA wari miliyari 600 600 milliards de francs CFA b'o de ladon Mali kɔnɔ san o san maa minnu tɔgɔ ko tunkarankew n'a fɔra k'olu bɛ ka lajaba olu bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ o 600 milliards mun bɛ don jamana kɔnɔ an bɛɛ b'a niyɔrɔ sɔrɔ kɔnɔ n'o wari ma don dun o tɛ man ka gan yan jamana bɛ jɔ wa o tuma nin ma diya n ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Donald Trump ye grand cɛ i b'a ye k'a fɔ a wulila min kɔni maa damadɔ kama min kɔni ye olu ka jamanaden minnu bɛ yen grand cɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ n'o ye Haïti ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Haïti kaw ye i b'a ye k'a fɔ a ye funufunu wululu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni maliden minnu fana bɛ yen grand cɛ a ma ɲa min kɔ an y'an ta sɔrɔ nin ko in na koyi sabu maliden minnu bɛ yen n'i bolo taara ka don kɔ k'a ka ca fo k'a dama tɛmɛ maa 5 fɔlɔ de bɛ yen u y'olu don pankuru kɔnɔ ni kana n'olu ye Bamakɔ yan an ka pankuru jigikɛnɛ Modibo Keita olu cunna yan ka ban sɛbɛnnikɛla ko min kɔni malidenw ye grand cɛ an kɔnɔ gɔnna ma fɛn kɔni don i b'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ ni papier t'u la grand cɛ i b'a ye k'a fɔ sigiyɔrɔ kɔni yɛlɛmalen bɛ boli de bɛ dogo de bɛ yen o tuma an kɔni b'an to Bamakɔ yan ni ka duwawu sama u ma o tuma Ala ka se k'an ka duwawu lase u ma min kɔni ye Donald Trump ye Ala k'a ɲɛ malo u ma Ala ka u don a kalo dibi la min b'a to u bɛ se ka to yen cogo min na u ta kun ye nafolo ko min ye u ka se ka nafolo sɔrɔ ka don n'a ye jamana in kɔnɔ n'o tɛ malidenw ka tɔɔrɔ n'an y'o mɛn an dusu bɛ kasi dɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Awa Sayidu Tarawele ale ka sɛbɛnni don i tigɛ don Bɔɲɛbatɛ n bɛ n tɛgɛ don yakuma b'a la zen in ta ko terrain voyageur ala i da bɛ sen bɛ jiri mɔni ye yiri a n'a a ladɔn ko don jumɛn an bɛna terrain ye Arayika ka boli nin ka fɔ dɛ an kɔrɔtɔlen bɛ ne yɛrɛ ka dugu don an kɔrɔtɔlen bɛ an bɛ de ka dugu don an tugotokaw an kita e yɛrɛ bɛ bɔ yan Maliyɛn bɛɛ tɛ kelen yan an bɛɛ kelen an bɛɛ kelen o an bɛɛ kelen terrain ko in a kɛ mɛ magosa ye dɛ nka ko kabini san 2017 waati an ka ɲɛmaw k'u y'a yira yakuma b'a la ko terrain sera a baarali ko a bɛna daminɛ terrain bi boli a bɛ taa ka segin kɛ terrain a bɛ jɔ garida minnu na maa minnu bɛ yen olu b'u bolo nɔ ko a kɔni kɛlen bɛ ayiwa tasuma minɛ minɛli ka tila ka sin ka sa ten
mɔgɔw jigi dalen b'a kan waati min na ko a ko bɛna ka na lakuraya Bamakɔ bɛɛ Mali yɛrɛ bɛɛ hali farafinna faso bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la a ko nana gɛlɛya tuguni kɔrɔfɔ fɔli yakuma b'a la mɔgɔw ye nisɔndiya ta ka tɛgɛrɛw fɔ wasanba a kɛra ta a bɔra ta ja ko kɛ mɛ yugu bɔ de u t'a ko si dawulɛ ko ni kalafili dɔ bɛ yen référendum wala vote yɛrɛ o don dɛ f'a ka fɔ a fɔcogo de la k'a pirikuya fɔ ni politique ko tɛ a ko tɛ muso i bɛna ye san 2017 waati an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye Ala ka hinɛ a la ale fana tun y'a kɔrɔfɔ fɔ ko k'a yira élection ɲɛkɔrɔla Baba Moulaye Aïdara cɛ gɔn ale de tun ye nin ko in bɛɛ kɛ k'i hakili jigin fɛn dɔ la min ye terrain kura o tuma terrain kɔrɔlen wulilen k'a fɔ de ko terrain kura nana la terrain kɔrɔlen de wulila maa min tun ye ministre des transports de l'équipement Baba Moulaye Aïdara ale kɔni ye terrain wuli ala ma hinɛ an yɛrɛ ka cɛba dɔ la n'o ye bamanan Seydou Traoré a wulila Bamakɔ yan ka taa terrain kɔnɔ n'u sera gare o gare la a bɛ weleli kɛ k'an bɛ yan o tuma an b'a fɔ k'a ye taa ala ka sɛnɛw ɲuman ye o tuma a b'a fɔ an bɛ yan u taara fo Kayi ka tila ka segin ka na nka terrain an ma taa yɔrɔ la dɛ 2018 ne ba 2018 ye an kɔrɔ nin yɔrɔnin yɛrɛ la koyi fanga min b'an kunna n'o ye transition fanga ye président Assimi Goïta i bɛna ka na ye référendum fana ɲɛkɔrɔ olu fana y'u ta dabɔ ka ko wɔyasi ko nin y'a dabɔlen ye o fana kɛra tasuma minɛni ka se k'a yelinin bɔ dɔrɔn ka se k'a tunu an ka foyi tɛ kɛ fo vote ɲɛkɔrɔ la o yɔrɔ de tɛmɛ fana ne gan kama jateminɛ ka ɲi kosɛbɛ fɛn bɛɛ jateminɛ namu i bɛna ye sa ko an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ban de don n'o tɛ k'a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ n bɛna min f'i ye terrain ko in miliyɔn ko tɛ koyi miliyari ko de don koyi n'i y'a ye n y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛnni yen baarakɛla kɔrɔ dɔn cheminot kɔrɔ dɔn a y'a yira yakuma b'a la nin baara in pour que k'a kɛ k'a ɲa terrain sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko fɔ k'a bɛɛ kɛ kura de ye n'a bɛɛ kɛra kura ye terrain kunkolo ni a samala k'olu fana kɛ kura ye n'o kɛra ko an bɛ ka fɛn min ɲini o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye bɛɛ lajɛlen nimisi a bɛ wasa terrain ko in min filɛ n'an y'a don ba la an bɛ se ka taa minɛnw ta Komanabu ka minɛnw ta ka na ka taa Kayi fɛ ka tila ka taa Dakari ka taa minɛnw ta yen ainsi de suite ko terrain b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnafama b'a la donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ mun fɛ an k'an cɛsiri an ka sɔn ɲɔgɔn ye kuma namu fɔli o fɔli de dabila sabu maa camanba den de tun bɛ baara kɛ nin baarakɛda a bɛɛ lajɛlen ta ɲɔngirilen bɛ k'a bila n'i yɛrɛ ko k'i bɛ Samori ka kɛlɛkɛdenw fa ye tigɛyɔrɔ min bɛ yen e ka taa yen dɔrɔn i bɛ maa damadɔnin sigilen teda dɔrɔn de b'u bolo a kɛra tonbo ye u bɛ ka t'e wuli gari kɛra tonbo ye bi kosɛbɛ sige o la sa ko nin ko in ni u sɔnna terrain ka wuli ko sɔrɔ bɛ kɛ dɛ sɔrɔ bɛ kɛ fo k'a dama tɛmɛ fo k'a sabu kɛ a bɛ tɛmɛ garida o garida la o maaw bɛ bɔ k'u ka feeremisɛnnin kɛ jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ olu fana bɛ taa ɲɛ sabu nin caman filɛ nin ye u b'u ka baaraw kɛ yakuma b'a la ka ɲɛsin u ka denbaya Granke n tun bɛ i ye ka nin f'i ye Granke min ye cheminot cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen Granke i b'a ye k'a fɔ don min na i bɛ ka terrain mun kofɔ ni a wulili ko kuma fɔra cheminot ye n wele a ko ale fa ye baara kɛ terrain gare la n'o ye chemin de fer ye tubabulon bolo ale yɛrɛ tilala ka baara kɛ chemin de fer la f'a ka retraite a bɛ kuma in fɔ don min na a si bɛ san 80 ani san 7 87 ans a ko ale dalen sunɔgɔ la n'a ye terrain ka gujugujugu mɛn terrain qualité mun don défaut mun b'a la ale b'a dɔn sabu maa yi dɔn fɛn ye fɛn min i b'o dɔn a ko terrain mun wulitɔla filɛ nin ye Granke n'u y'a wuli k'u bɛna maaninfin bila ka taa abattoir la o tuma ko terrain u k'a jɔ fɔlɔ Granke ka segin arayi kan k'a bɛɛ wuli arayi mun dara kabini tubabu tile ko arayi k'a amortira n'a fɔra ko fɛn amortira o kɔrɔ k'o dati banna o sen bɔra baara la kan ka na ɲɛ tugu ka terrain boli ni arayi kan ko arayi yɔrɔ dɔ bɛ yen a nɔnɔ k'a nɔ ni terrain bɛ se yen e maa min ye terrain baarakɛla ye f'i ja bɛ tigɛ nka maa min bɛ terrain kɔnɔ n'o tɛ terrain baara dɔn o t'a dɔn min bɛ sen na o fo terrain bɛ dɛrɛ ni kasi kɛ a bɛ nɛgɛ min kan dɛ nɛgɛ ni nɔni don k'a ban pewu a ka boli ka tɛmɛ walima ka bin a ma ɲa min kɔ a binna dɛ o tuma cɛkɔrɔba si bɔra tigɛ kɔnɔ dɛ a ye tiɲɛ fɔ
ko i ka kuma sɔn ji la. I y'a sɔn ji la. Tɛmɛ n'a ye. O tuma terrain sira baara kɔni n'u sera k'a jɔ sen kelen kan k'a bɛ kɛ sababu ye jamana in bɛ sanayɛlɛ sɔrɔ an bɛ sankɔrɔta sɔrɔ. Hali kasabiko yɛrɛ sira ani maaw ka baara sɔrɔ o sira fɛ. Hali sɛbɛnfura an y'a bɔ la sirène de kɔnɔ maa min y'a tɛgɛ nɔ bila o ye Dede ye. kuma ka ɲi an bɛ taa Jibi ale ni an bɛ Jakite fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na Tako filanan ale kɛnɛ kan. O tuma an y'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ka jisuma min an seginna ka na kura ye. O kɛra i bolo don. Grand k'i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ tigɛ don le national nin y'u ka bɔko 674 bi ye alamisa février kalo tile 27 san 2025 o dafara Grand sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an b'an ka minɛnw ta ni ka taa Niger jamana kan min ye olu ka assise nationale pour la refondation i b'a ye k'a fɔ o baaraw kɛra nin février kalo tile 15 ni ka taa kuncɛ tile 19 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Nigerikaw ye i b'a ye k'a fɔ ni Mali ni Burkina an bɛ jɛrɛjɛkulu la an ko min ma ko AES n'o ye Alliance des États du Sahel ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ tuguni an bɛ tɔn wɛrɛ la n'o ye Liptako Gourma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ ni jamana saba ka sabani teriya o tɛ bila ko ye Grand fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sanfɛ o tuma san nana o san mana kɔlɔnda yɛrɛ fana ɲiginnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni jamana saba kɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ badenya ni sinjiya kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛ nana fara kan n'o ye lakana sira kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye Mali ale ka baara tɛmɛnen kɔfɛ Nigerikaw kɔni y'u ɲɛmada Mali la k'a yira k'a fɔ Mali ye kundama ni kunnawolo min sɔrɔ o tuma olu kɔni a ka di olu ye min ye faso malidenw ye an ka y'u ka kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o laɲini o taara ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ maliden minnu ye jamana in baara kɛ n'o ye sincère ye i b'a ye k'a fɔ olu ka se ka ye cogo min na Nigerikaw ka kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye comité indépendant de suivi et d'évaluation des recommandations n'an k'a ma ko sincère i b'a ye k'a fɔ min kɔni wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o ta ni ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ danaya dara maa min kan o de ye maître Amadou Cɛwule Jara ye wa ale dɔrɔn ma taa koyi ni délégation ba de taara Ɲame min ye jakun kelen bɔɲɔngo ye i b'a ye k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u ka faaba kɔnɔ n'o ye Ɲame ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ u ka sali dɔ bɛ yen n'o ye Sala Mahama Kunti ye i b'a ye k'a fɔ nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ye ni o y'u ka assise nationale ye Mali ka assise nationale kɛra cogo min na dɛ min ye Nigerikaw y'u ɲɛmada Mali ka assise la maa mun ye Mali ka assise baara kɛ k'an yɛrɛ ka taa n'an ka expérience ye an ka t'o baara bila sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye maître Amadou Cɛwule Jara ye a ye kundama min sɔrɔ Mali kɔnɔ yan wa min y'o dawula kelen a y'o de sɔrɔ Ɲame sabu min kɔni ye dɔnko ni seko fɛn fɛn b'a la a y'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan min ye Nigerikaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na assise bɛ se ka kɛ kunnawolo ye sɛbɛnnikɛla ko min ye maliden bilala groupe o groupe la Grand i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen a ka baara kɛ ni wasa ni kunnawolo ye i b'a ye k'a fɔ baara kɔni kuncɛlen ye min kɔni ye baara laban taara k'a di jamanakuntigi ma i b'a ye k'a fɔ a kɛra nisɔndiya ye wa jamanakuntigi yɛrɛ fana ma binna ka nisɔndiya ye k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu ka assise nationale jara maliden minnu bɔra Mali kɔnɔ ka t'olu dɛmɛ u kungo la dɛ ka tila ka t'olu dɛmɛ u ka kɛnɛ kan dɛ sabu k'an bɛɛ ye tɔn kelen maaw ye min bɛ Mali kɔnɔ o kelen de bɛ Niger o kelen de bɛ Burkina o tuma ni malidenw taara Nigerikaw dɛmɛ u ka baara la k'an y'a kɛ an yɛrɛ ye yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman Grand k'an ni foli ka kan o tuma min ye faso malidenw ye k'an mana don diɲɛ ko o ko la an b'a kɛ ni wasa ye ka tila k'a tɔgɔ t'a la ko ma daminɛ bi dɛ kabini lawale la kabini san 1960 n'o ye président Galigali ale tile ye maliden de ta ye tɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le national kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bojabatɛ namu kalanden k'a tɛgɛ don wa i tɛgɛ don n ye ɲɛtugu k'an tɛgɛ don a don dɛ n tɛgɛ donnen ye min kɛ namu ko subvention min n'o ye dɛmɛ ye n'a kan ka taga ekɔliso privéw sɛgɛrɛ k'a sumayalen don sike k'a bɛ ɲini ka kɛ gasi ye n'i y'a ko ta k'a den ɲɛkɔrɔ nin ko in ekɔli privéw tiɲɛ yɛrɛ la k'u binnen bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'u t'u bɔ cogo dɔn u bɛ kule de la dɔrɔn walayi u bɛɛ bɛ kule la wonbaden u bɛ caman kalan m'u la u bɛɛ bɛ kule la kosɛbɛ gouvernement kan ka min d'u ma n'o ye gouvernement ka subvention ye o de tɛ ka sɔrɔ ko wari de tɛ yen kosɛbɛ nka kibaruya dɔ bɛ yen o tuma k'ala tɛna mɛn dɔɔni bɛna d'u ma o tuma kibaruya duman dɔ fɔra k'ala tɛna mɛn a tɛna mɛn a kana kɛ dɔ kɛra a tɛna mɛn la dɛ ayiwa ko nin kɛ bɛ gɛlɛya ba de ye promoteur d'école privée ma olu bolo k'u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ dɔn kɛ ni donsen min ye a ko walankata kojugu lɛkɔli karamɔgɔ de kɛlen filɛ nin
moto taxi bolila Ala kana mɛba cɛ i ka nin kuma in nin tɛ n tulo siɲɛ fɔlɔ ka nin mɛn ko ye i b'a dɔn moto taxi bolila caman bɛ yen n'i ye lakɔli karamɔgɔ bɔ a la n'i ye mansɔn ni bolola baarakɛlaw bɔ a la n'i ye tailleur bɔ a la n'i ye menuisier bɔ a la n'i ye radio baarakɛla bɔ a la a tɔ la dɛ i yɛrɛ caman b'a la ni fɛn tɛ ka sɔrɔ bilen jɔnni bɛ sɔrɔ min na bɛɛ b'i ɲɛsin o ma moto taxi boli karamɔgɔ kosɛbɛ u ko lakɔli karamɔgɔ de nana ni barada fila ye ko sokoro sɔngɔ ko bɔta kana caya a bɛɛ tun bɛ kɛ barada kelen na ka nanaye k'a kan ka sokoro k'a kan mais ko lakɔli karamɔgɔ ka bigi jate barika bonya kojugu ko y'a kɛ barada fila ye yaasa te ɲaga bɛ sukoro mun ta o ka n'o ta a ka sin ka dɔɔni ka kala dɔrɔn a ka sin k'a labɔ ten lakɔli karamɔgɔ gere tiɲɛ bigi de bɛ wari nɔfɛ tuma bɛɛ gere tiɲɛ a tɛ buru a kɔ a tɛ tunu a tɛ fili Ala ka barika d'u la n'i y'a mɛn ko diɲɛlatigɛ ko ko bɛ yen lakɔli karamɔgɔw de ye an kalan lakɔli karamɔgɔw de y'u ka dɔnniya dɔn furu la o tuma lakɔli karamɔgɔ ni fɛn fɛn taara k'a d'u ma garanke jamana fɛ u ni fɛn yɛrɛ ka kan min ka ca nin bɛɛ u ka wari ka ɲini ka d'u ma n'o tɛ fɔlɔ lakɔli karamɔgɔ ale tun ye dugu dɔgɔtɔrɔ ye ekɔli karamɔgɔ ale tun ye dugu lɛtiri sɛbɛnna ye ekɔli karamɔgɔ de tun ye dugu lɛtiri kalanna ye dugu maaba don kosɛbɛ danaba tun bɛ da kosɛbɛ ayiwa ko jamana ɲɛmaaw dɛsɛlen bɛ ka nin wari ko ɲɛnabɔ cogoya min na ka ɲɛsin ekɔli privew ma tiɲɛ la k'a ko gɛlɛyala ko bi la ko tɛ ko ye ko kabini san 2022 san 2023 ekɔli privew ka dɛmɛ di ko a gɛlɛya dabɔlen bɛ ko kabini o waati o kɛra kosɛbɛ ni établissement ninnu n'an ka kalansow ye ko tiɲɛ la degun b'u ka gɛlɛya b'o kan yɔrɔ min na ko sisan ko u dun ka kasabi yɛrɛ ko a fɔra k'a bɛ trésorier yanfan de a dun tɛ k'a di i bɔra ka min fɔ wari tɛ ye wari tɛ dɛ subvention min n'o kan ka di san 2023 kana se 24 ma ekɔli privew bɛ yen ya kuma b'a la k'an bɛ yɔrɔ min na komi sisan a si tɛ yen min ka kasabi jiginna a ka compte kɔnɔ a filɛ dɛ bɛɛ sigilen bɛ ten wa Grange ka yɔrɔ dɔ fɔ dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko nin wari in bɛna di kan jumɛn na n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ gouvernement de kan ka a ka jamanadenw kalan gouvernement dɛsɛra ka lakɔliso caman jɔ ka se ka lakɔlidenw kalan o tuma min ye privew de ye lakɔliso jɔ k'a ɲini gouvernement fɛ e min kan ka bɛɛ kalan o tuma ne dɛsɛra anw kɔni y'a jɔ anw ye prive ye e bɛ se k'i ka lakɔlidenw bila ka na di an ma yan nka i b'an sara o de sara balanin bɛ k'o fɔ o de sara balanin bɛ n'o tɛ fu tɛ gouvernement ka lakɔlidenw de bɛ ni lakɔlidenw la a ka ɲi ka minnu ka wari sara o de wari balannen bɛ san 1 san 2 san 3 u ka balannen bɔ dɛ kosɛbɛ ayiwa waati min an bɛ nin bɛɛ lajɛlen la san 2024 san 2025 yɔrɔ an bɛ ɲini ka se 25 fana kuncɛyɔrɔ ma o bɛ na fara kɔrɔlen kan a bɛ gɛlɛya dɛ ko da falen bɛ sɔ la an ye ka dɔ ko k'a kɛ o sanfɛ ko o fana bɛ na sara cogo di k'a ko k'a gɛlɛyalen don yakubaya b'a la o tuma ko ekɔli ninnu n'o ye ekɔli privew ye k'u bɛna balo cogo di ko ɲininkali gɛlɛn o la sa i bɛna ka na lajɛ ko faamaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ekɔli privew n'o promoteur d'école ye u ka kasabi u ka ɲini kan joona n'a ma di tiɲɛ yɛrɛ la ekɔliso dɔw bɛ luwanse de la olu bɛ sara cogo di impôt bɛ sara courant bɛ sara école bɛ sara lakaraw bɛ ta fourniture bɛ san dépense mun bɛ a ka ca ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɛnabɔ cogo di a ka gɛlɛn ko a kɛn bɛ sababu ye a kalanso dɔw yɛrɛ bɛ yen ko karamɔgɔ dɔw kɛn bɛ ka gɛrɛbu k'o bolo da u yɔrɔ la yafuma b'a la kosɛbɛ an bɛna ka na nin ko ta k'a lajɛ i bɛna ye promoteur d'école dɔw bɛ yen olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko ka fisa olu bolo dɔɔnin nka k'u bɛ to a la ko fo ka taa se waati jumɛn ma k'o fana ɲininkali gɛlɛn bɛ yen dɛ bɛɛ bɛ tila ka dɛsɛ jateminɛ bɔlen ko a la sa i bɛna ka na ye o subvention ninnu k'u bɛna na bi u ka compte kɔnɔ waati jumɛn k'o fana ɲininkali gɛlɛnba ye sisan k'u b'u ɲɛsin maa min na bolo mana funu i b'a da bolotigi kun dɛ minisiri min mina bɛ kalanko kunna l'éducation nationale k'u kɔni kɛ bɛ k'u ɲɛsin o de la u ka fɛɛrɛ kɛ u ka se jamana ɲɛmaaw ma nin wariko bɛ se ka ɲɛnabɔ olu ye cogoya min na Ousmane Cissé a ka sɛbɛn de don ka bɔ le citoyen kɔnɔ Grange ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ fɛn banbali ja tɛ dɔn Grange kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ waati yɛrɛ koron kama nin bɛ dan sigi o la n'o ye lakɔli karamɔgɔw ka subvention min kan ka d'u ma n'u y'u wɔsi u sɛgɛn sara o tuma n'u balannen bɛ an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ hali bi sabu ni lakɔli karamɔgɔw ka wari sɔrɔ wari in de bɛ walankata kin kɔnɔ
bɛɛ b'i ka sɔrɔta ni sɔrɔ a kɔnɔ o tuma ala k'a nɔgɔya joona grand que ni kunnafoni kun cɛra Jibi Jakite k'a fɔ ka waleɲumandɔn kabini sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o tuma ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye Ami Jakite k'a fɔ ka waleɲumandɔn min ye radio Jigafɔ officiel ka taa bila YouTube la ale kɔni fɛnɛ kɛmɛ k'a sɔnni sigi o kan janko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ja duman sɔrɔ ani sɔn duman sɔrɔ cogo min na o tuma min ye bi kunnafoni ye grand que kuma na kɛ ni kan sɛgɛnna bi kunnafoni grand que ka taa bila bɔ Jabate la ni Ala ni kira sɔnna ma sini juma min kɔni ye sunkalo ɲɛkɔrɔla la Dabaka kutubu a b'a minɛ kɛ e yɛrɛ b'a minɛ ne t'a minɛ Dabaka Fatiya a ka juma kutuba n'a taara k'i to fo juma wɛrɛ ne t'a minɛ jɔn t'a minɛ yaasa ka juma sunkalo ka jɛ i la o tuma jila i ka Dabaka kutuba minɛ ne ni tɔ ma t'a minɛ o tuma an b'a fɔ sa aw ni cɛ ka tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam